o fili de bɛ aw sɔrɔ anw tɛ mais min bɛ ka nin fɔ non parce que minnu bɛ k'a fɔ ani e yɛrɛ bɛ kɛlɛ la jɔra an b'a lasaw ma accord ye kɛlɛ la jɔlikan de a ye kɛlɛ la jɔ an ka accord kɛ n'i ko accord tɛ yen o kɔrɔ a ye kɛlɛ daminɛ tugun an bɛ sɔrɔ ka aw lajɔ ka accord wɛrɛ proposer aw ye les gens n'ont pas compris ça. D'accord, an k'an da don non mais ka kangari da u ye parce que mɔgɔ dɔw balannen bɛ fɛn dɔ ma u fagalan b'a la o yɔrɔ faamuyara n bɛ fɛ an k'an da don mun na n'a dɔn candidat pɔsɔnni b'a la n bɛ fɛ ka an k'an da don mun na n'o ye révision constitutionnelle an b'a dɔn k'a fɔ dɔw y'a jira k'a fɔ ko a laɲininen don dialogue politique yɛrɛ kɔnɔ a fɔra ko projet de révision constitutionnelle ka ɲi ka adopter dialogue politique kɔnɔ a bɛ sɔrɔ ka taa assemblée la a yirala k'a fɔ ko révision constitutionnelle kun bɛ parce que accord de y'a laɲini bon e hakilina ye mun ye bi révision constitutionnelle ko in na ne hakilina ye kelen pe yen jamana mɔgɔw bɛ ala bi yan ka an to nin situation in na wa n bɛ min f'i ye constitution kura min bɛ ka proposer min sɔnna la min ma baara i b'a dɔn k'a fɔ a ka fisa ni min bɛ yen bi siga si t'o la min bɛ constitution kura kɔnɔ experts ko kura tɛ dɛ k'u tɛna kura proposer o y'olu ka kuma c'est normal an k'o fɔ i bɛ ka i ye ɲininka n bɛ ka min f'i ɲɛna ni experts sigira u b'o kɔnɔ la mais comme ne tɛ expert ye ne bɛ min f'i ɲɛna min bɛ constitution kura kɔnɔ parce que n'i ko kura a bɛ komi a bɛɛ de yɛlɛmana o de la n bɛ fɛ k'a yɔrɔ la kura ye min bɛna de constitution kura kɔrɔlen tɛ o yɛlɛma bɛna don constitution ni yɛlɛma donna la ka o y'a kɛlen kura ok d'accord o yɔrɔ faamuyara ou bien o faamuyara n bɛ voilà fɛ an k'o yɔrɔ de faamu donc a ka préciser ni yɛlɛma donna la o ye constitution kura natɔ ye d'accord n'i y'a kalan ka kɔrɔlen kalan i b'a ye k'a fɔ kura in bɛ maliyɛnw nafa bi ka tɛmɛ kɔrɔlen kan siga si t'o la ɲɛtaga min bɛ maliyɛnw wasa ka anw la ka mali yɛrɛ taabolo fisaya n'i ye constitution fila da ɲɔgɔn kɔrɔ n'i bɔra mali kɔ kan ka taa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka taa ni fila da mɔgɔ kodɔnbaga ɲɛkɔrɔ ko yali nin fila jumɛn ka ɲi jamana ma a b'a fɔ k'a fɔ yɛlɛma min yɛlɛmara o de ka fisa ka tɛmɛ yɛlɛmabali in e kun jumɛn ye a la mun b'a an pousser ka taa révision na a nafa ye jumɛn ye a nafa ye jamana ka basigi a yɔrɔ jumɛn bɛ yen e ɲɛ bɛ mun na yɛlɛma ka ɲi ka don mun na taabolo mun a taabolo ka ca maliyɛn bɛɛ lajɛlen bɛnnen b'a kan k'a fɔ an ye hali an ka système électoral min fɔ hali an ka o ye loi électorale de ni constitution de ɲɔgɔn sira la non loi électorale bɛ bɔ constitution de kɔnɔ constitution tɛ bɔ loi électorale kɔnɔ oui mais le mode là o bɛ bɔ constitution de kɔnɔ maintenant mais e kan bɛ yɛlɛma fasugu jumɛn ma loi électorale la par exemple même le nombre de députés wajibi o bɛ bɔ constitution de la o tɛ bɔ loi électorale la nombre tɛ o tɛ constitution kɔnɔ ayi non c'est à dire nombre non loi électorale ale ni révision non découpage administratif bɛna kɛ i ye ɲininka hakilina na ou bien i bɛ k'a fɔ ko ne hakilina tɛ nin ye parce que e ko ko i ye hakilina fɔ n'i ye hakilina f'i ye i bɛ se k'a fɔ i ma sɔn ne ka hakilina ma mais est-ce que e bɛ ka mun fɔ nin o ka ɲi ka kɛ kun ye an ka maga constitution na mais comme ne ma tila tila o yɔrɔ la ni o tɛ e ka kun ye ne ka kun don tila o yɔrɔ la baro bɛ fisaya ni sera k'an hakilinaw la tila o yɔrɔ la sababu caman de b'a la constitution kan ka yɛlɛma kun min na n'i y'a jateminɛ n seginna kan maliyɛn bɛɛ sɔnnen b'a ma k'a fɔ ko constitution kan ka yɛlɛma maliyɛn bɛɛ tɛ maliyɛn kelen pe tɔgɔ fɔ maliyɛn bɛɛ tɛ ka min y'a fɔ ko dɔw ko constitution ɲɔgɔn tɛ yen n ka so an fana b'o mɛn constitution min b'an bolo yan an n'o mɔgɔw ye baro kɛ o i bɛ ɲɛmɔgɔ kelen pe tɔgɔ fɔ min y'o fɔ wa i bɛ ɲɛmɔgɔ kelen dɔ min ko min bɛ yen bi k'a man ka yɛlɛma Zumana Sako a m'o fɔ fiyewu a y'a fɔ non a y'a fɔ ko constitution in fɛ fiɲɛ foyi t'a la ne de y'a f'i ye n'a y'i diya i b'a ɲininka minnu bɛ k'an filɛ u b'a ɲininka non a y'o fɔ dɛ a ko fiɲɛ t'a la ko fiɲɛ bɛ adamadenw de la minnu bɛ k'an mara o ye tiɲɛ a y'o de fɔ o y'a ka kuma ye n y'a ta yɛrɛ de da Timbo ne tɛ nkalon da Zumana Sako la awɔ non komi i ye ɲininka sinon n tun tɛ fɛ ka tɔgɔ fɔ n ma deli ka tɔgɔ fɔ i ye ɲininka o de la n ye tɔgɔ fɔ parce que pour que k'a yira i la mɔgɔ bɛ yen bi minnu ma sɔn a ma o fana y'u hakilina ye mais mun ye hakilina ye i b'o fɔ k'a fɔ ko constitution magama ye ka k'a la non mɔgɔ m'o fɔ jamana ko de don bɛɛ ni hakilina de don n'a fɔbaga o de la ne y'i ɲininka e ka argument ye mun ye mun de la an ka ɲi ka maga a la ne y'i ɲininka o de la voilà n'i y'o dɔ fɔ i bɛ se ka a to n ka kuma parce que a kuma bɛ nin ka gɛlɛya yɔrɔ min na
ngo ni constitution in ta malien bɛɛ lajɛlen bɛnnen don a kan bi hali a kɛra 95% k'a fɔ a kan ka yɛlɛma k'a fɔ kumaw b'a kɔnɔ bi kuma walew bɛ yen bi constitution y'a limite yira malien bɛɛ sɔnna k'a fɔ hakilina dɔw bɛ yen olu kan ka yɛlɛma parce que ce n'est plus adapté constitution ye san 27 de kɛ an y'a lajɛ bɛɛ sɔnnen ba ma dɔw ko k'a waati tɛ sisan dɔw ko Mali bɛ kɛlɛ la o la a man ka kɛ dɔw ko a yɛlɛma kun ye k'a ɲɛsin accord ma mais k'a fɔ ko a kana yɛlɛma fiyewu malien min mana o fɔ an bɛ jigin o la parce que bɛɛ b'a dɔn ni kuma bɛ n bolo je sais que kuma ka di mais a kuma to n bolo n ka kuma dɔɔni fɔ malien bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na bi an ka constitution kɔnɔ a yiralen bɛ k'a fɔ député hakɛ min bɛ yen o ye proportionnel ye mɔgɔ 60,000 mɔgɔ 60,000 o bi kɛ député kelen ye k'a fɔ o député hakɛ o bɛnna mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 47 ma an bɛ yɔrɔ min na bi o kuma tɛmɛna o ye kelen ye an ka constitution kɔrɔ in o b'a yira k'a fɔ Mali ka élection a bɛ kɛ de façon directe universelle directe bi sɛgɛsɛgɛli an bɛ k'an yɛrɛ ɲininka n'a sɔrɔ proportionnel man wusa ni direct ye donc ɲininkali caman bɛ yen o bɛ ka kɛ maintenant n bɛna don accord kɔnɔ parce que constitution min bɛ yen bi ani an ye bɛnkan sɛbɛn min ta bɛnbaliya bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ n'an tɛna to o bɛnbaliya kɔnɔ ten an bɛ se ka fɛn fila de kɛ wali an bɛ accord ni annuler pewu ka yɔrɔ min b'a la n'o ti bɛn constitution ma ka accord kura sigi accord kura sigili bɛ mun kɛ o kɔrɔ ye k'a fɔ a ye kɛlɛ daminɛ tugun an bɛna accord kura sigi an bɛ sɔrɔ k'aw lafara ka accord kura sigi wali bɛn kɔnɔ an bɛ yɛlɛma don an ka constitution na walasa ka accord kɔnɔ kuma mun bɛ yen ni gɛlɛya bɛ o ni constitution cɛ walasa ka bɛn don o ni constitution o b'a yira k'a fɔ an bɛna constitution de koron sisan ka don accord kɔnɔ mɔgɔ damadɔ kama wa mɔgɔ damadɔ jamana bɛɛ kama mɔgɔ damadɔ tɛ minnu wulila ka maramafɛnw ta bɛɛ tɛ o ye jati dɔ ye o bɛɛ tɛ o non bɛɛ tɛ mais bɛnkan in bɛ jamana bɛɛ de nafa ni an ka sariya sun sɛbɛn b'an b'o koron ka don constitution kɔnɔ o kɛra diɲɛ yɔrɔ bɛɛ accord sariya bɛ koron yɔrɔ bɛɛ yɛlɛma bɛ don a la yɔrɔ bɛɛ walasa parce que sariya sigira an ka lafiya de kama sariya sigira an ka yiriwali de kama ni sariya bɛ gɛlɛya don an ka lafiya ni an ka yiriwali la jamanaden bɛɛ lajɛlen ka lafiya ni jamanaden bɛɛ lajɛlen ka yiriwali la parce que kɔrɔnfɛ kɛlɛ in n'a continuera jamanaden si tɛ lafiya sɔrɔ a kɔnɔ. d'accord i ye Samake an b'a dɔn k'a fɔ Kidal ko kuma bɛ sen na dɔgɔkun tɛmɛna an y'a ye drapeau jenina ye constitution do article 118 y'a fɔ ko ni jamana fan dɔ bɛ bolo la ko révision tɛ se ka kɛ a yirala k'a fɔ ko dɔw ka faamuyali la ko jamana fan dɔ bɛ bolo la ka d'a kan mun kɛra Kidal o b'o de yira est ce que k'an to o wagati la an ka ɲi ka constitution yɛlɛmani ko kuma kɛ wa. awɔ an ka ɲi ka constitution yɛlɛmani ko kuma kɛ sabula constitution ye min fɔ ko ni kɛnɛma fanga wɛrɛ kɛnɛma kɛlɛ tɔn wɛrɛ bɔra kɛnɛma ka na jamana fan dɔ minɛ min bɛ ka kɛ Kidal c'est une situation politique ce n'est pas une situation armée ce n'est pas entre deux armées kɛlɛ tɛ kɛ la tugun non hali ni kɛlɛ bɛ kɛ a tɛ an ni jamana wɛrɛ cɛ a tɛ an ni jamana wɛrɛ denw cɛ constitution ye min fɔ o y'o ye français bɛ yen dɛ Kidal non olu mana an kɛlɛli kama olu ni an ka armée tɛ kɛlɛ mais occupation tɛ wa non non i bɛ se k'a wele o la n'i banna c'est à dire que ban tɔgɔ ani sɔn tɔgɔ tɛ kelen d'accord i bɛ se k'a wele o la o ye ban tɔgɔ ye mun ko occupation don olu k'u ta fɛ u ɲɛ ka da o kan mun ko k'a fɔ u bɛɛ y'anw dɛmɛni kama olu fɛ u ni ya ka kan mais tiɲɛ de don constitution ye min fɔ yali bi i bɛ se k'a fɔ ko armée étrangère dɔ bɛ Mali kɔnɔ min bɛ ka Mali ka armée kɛlɛ wa ni mɔgɔ min ko o jaabi ye tiɲɛ ye o k'i bolo kɔni jɔ o armée la
parce que il be se ka constitution c'est normal débat politique de débat do beba ta ka kono kuma yelema ka nyeshi i yere ma ay hakilna didu oh ibe hakilna ta ka nyeshi yere de ma o bebo de ke ne yere fana be ko de ke o to ko jugu yo a dabara o de kama na ma hakilna yira nyona bebe misaliata ka nyeshi i ka fota ani ka hakilna constitution ya yira ka bo koni kele tombora yoro wore kana Mali armée kele an ka territoire kan ka an ka territoire nyini wore ka bola do ka kele ton ka bo kenema kana Mali armée kele o doron de maintenant ni ya interpréter chogo bébé se ka ta fo ta sura d'accord kidal ko ambe feka nyinu ko ka daga chamanche bolo la gele ya babe wakati la bayna irara ka fo san damne kana se sama mo hake musara ta fo ma keme woro la o ba ira ka fo na siri badu bi malien bolo hal ni wuli ka jobi ga ke amba ka fo gouvernement mumbe wuli ka joke ani ton chama be wakati la bayna utara ino basiki ko na ne ndo doni mais on a tabe gele be miliciu be alibi arabu bu bolo hakilna e muye chamanche bolo ina abi ka gérer chugo bon hakila ambe min la ino e basiki kana comme ere ya fo basiki do baby mi to te ko ba ni alsan ka nyemgo fe ko sinsin o tabolo kan wala sa kele bolo fen be o be se ka mada chugo mina parce que en malien dama o de do tiendo milici konen do jamana yɛrɛ sariyaw fɛ mais an bɛ yɔrɔ min na sariya bɛ ka sɔsɔ Mali fan caman fɛ ni sariya taara k'i bolo da i bɛ fɛɛrɛw de tigɛ walasa sariya ka bin i tɛgɛ kɔnɔ tugun donc an b'o fɛɛrɛw de kan n'i ko k'o bɛɛ ka ɲa kelen ye i bɛ fɛn na ɲini fɛn min tɛ se ka sɔrɔ o waati la ko hɔrɔntɔnɔ bɛ don dɔɔni dɔɔni komi e yɛrɛ y'a ye k'a fɔ e yɛrɛ ka kuma na k'a fɔ ko basigi bi kana labani an b'o de sɔgɔrɔma tintin an bɛ baaraw baara kɛ an bɛ kuma o kuma fɔ o kan ka na ni dɔ farali ye o basigi in kan cɛ o cɛ ni e kumakan bɛ dɔ tiɲɛ o basigi la e kan k'i sen bɔ kuma la ni e ka wale bɛ dɔ fara kɛlɛ kan an ka cɛmancɛ la e kan k'i sen bɔ kuma la miliciw u kan ka kɛ cogo di miliciw kan ka kɛ cogo min na fo ka sigi ka fɔ bɛɛ o ni gouvernement cɛ milici bɛ fan bɛɛ milici ninnu nana kun jumɛn kama président yɛrɛ y'o fɔ ko miliciw ka ca bi u nana kun jumɛn kama jamana dɛsɛra ka mɔgɔw lakana ni e ye kɛlɛ kun ye kɛnɛma jamana mɔgɔ si tɛ yen sɔrɔsi tɛ yen k'e ka du lakana i bɛ mun kɛ i bɛ wuli k'a lakana i seko la milici caya kun y'o ye i tɛ se k'i sigi ka jamana makɔnɔ k'a fɔ ko sini u bɛna kɛlɛ dun seta e ma bi donc i seko ye min ye i b'o kɛ k'i ka du lakana i b'o kɛ k'i ka sigida lakana donc miliciw nana o de kama bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ miliciw nakun y'o ye donc o b'a yira k'a fɔ jamana tɛ k'i jɔ a jɔyɔrɔ armée de ka ɲi ka mɔgɔw lakana armée de ka ɲi ka mɔgɔw lakana gɛlɛya bɛ yɔrɔ jumɛn parce que fagali laban minnu kɛra Ugo Sago kana fo Sɔgɔmada an b'a ye k'a fɔ alertes kɛra o bɛɛ la armée mun ka ɲi ka taa mɔgɔw lakana u tɛ ka se k'o kɛ ou bien président ye mun fɔ maramafɛn ko de don hali bi wa ou bien yuruguyurugu de bɛ armée kɔnɔ o bɛɛ bɛ armée kɔnɔ maramafɛn ko bɛ yen yuruguyurugu bɛ yen une armée ni kɛlɛbolo yɛrɛ kɛra u fara man di ɲɔgɔn kan dɛ san 3 san 4 san 5 t'u fara ɲɔgɔn kan mɔgɔw kɔni bɛ kɔrɔtɔ wajibi la anw bɛ kɔrɔtɔ sabula anw ka laɲini ye an ka lafiya an ka lakana ye anw tɛ sini ɲini dɛ anw bɛ lakana ɲini bi de donc wajibi la mɔgɔw bɛ kɔrɔtɔ mais kɛlɛbolo jɛnsɛnna kabini 2012 Mali kɛlɛbolo yɛrɛ kɛra an bɛ ka kɛlɛbolo fara ɲɔgɔn kan ka kɛlɛkɛminɛnw ɲini u ye ani ka u labɛn dɔ kɛra dɛ nka an ma nimisi wasa fiyewu belebele bɛ se ka kɛ ka fara kan dɔ bɛ se ka fara tilennenya kan Mali armée kɔnɔ Mali politique ɲɛmɔgɔw fɛ parce que l'armée suit l'autorité militaire donc au kama l'autorité politique j'allais dire l'autorité politique donc faut autorité politique ka sira ta ka sanction ta quand le bénéfice du crime est plus élevé que le coût du crime les gens vont continuer à commettre le crime
Mais quand le coût du crime est plus élevé que son bénéfice, jago kun ye tɔnɔ ye. Ni tɔnɔ tɛ sɔrɔ yurugu la, mɔgɔw b'a bila ka tilennenya sɛbɛn. Mais e yɛrɛ fɛ sanction minnu taara a wagati ninnu na sanction ɲɛnɛmanw don wa? Parce que an y'a ye hali kɔfɛ dɔw sigira ka n'u jɔyɔrɔ la, o ye jɔyɔrɔ wɛrɛ sɔrɔ. Babi ta ye o misaliya ye. O ye sanction ye e fɛ yan? Non, et je crois que sanction tun bɛ se ka giriya ka tɛmɛ kelen kan, siga si t'o la. Malien bɛɛ bɛnna o kan, bon malien caman bɛnna o kan. Sanction tun bɛ se ka ta. Gɛlɛya caman bɛ armée kɔnɔ. Gɛlɛya caman bɛ autorité politique mun ɲɛsinnen bɛ an ka sɔrɔsi ko kɛlɛsen dilanni ma. Mais o bɛɛ lajɛlen an y'a fɔ n'an sigira ka kuma, an k'an sinsin nin bɛɛ lajɛlen kan parce que ɲɛtaga yɛrɛ tɛ se ka sabati fɛn min kɔ, o ye lakana ye. Mais mun ye minanko yɛrɛ président yɛrɛ y'a sɛbɛntiya k'a fɔ minan minnu san na a ma sɔrɔ sira ɲuman fɛ ka d'a kan ko maintenance ko problème nana. Musakaba donna na jamana musakaba est-ce que o yɛrɛ tɛ kirimu dɔ fana ye? Parce que an bɛ se k'a fɔ n'o hélico ninnu tun bɛ yen a bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔw fagali bali. N'an ye jamana ɲɛmɔgɔ ta, an b'a ta seko ni a ka filiw kan. Adamaden bɛɛ bɛ fili. Ni filiw nana, a kan ka ɲangi cogo min na, sariya y'o bɛɛ lajɛlen boloda. Ne tɛ sariya mɔgɔ ye. N tɛ sariya bolodabaga ye. Maintenant ne tɛ se ka ɲangi kɛ nin bi kɛnɛ kan. Parce que anw bɛ kɔrɔtɔ ka ɲangi kɛ. K'a sɔrɔ an ma sariya bolo suit. Donc o gɛlɛya bɛ an kan. Malien bɛɛ b'a fɛ sariya ka boli mais malien si t'a fɛ sariya ka boli ale yɛrɛ. A ka daminɛ n'ale ye. A ka daminɛ n'ale yɛrɛ. Ka i sigi k'a fɔ karisa ye sariya sɔsɔ k'a sɔrɔ daluya t'i bolo a la. Ne bɛ n yɛrɛ ma kisi o ma. Parce que ne bɛ sariya dɔn. N bɛ sariya kɔrɔ dɔn. Donc n bɛ n yɛrɛ ma tanga o ma. Maintenant an bɛ mun ɲini? Fo Mali k'i investi mɔgɔ mun bɛ an ka autorité politique mun ɲɛsinnen bɛ armée ma. Fo an ka wuli ka pression k'u kan. I ye drapeau jeni mun fɔ Kidali. N y'o de fɔ o tɛ Kidali bɔ Mali ta la. N bɛ segin ka na o yɔrɔ la. Protestation. An ka services sociaux tɛ yen. O tɛ yen. O de ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye hali drapeau ko yɛrɛ kuma dɔw y'o yira ko drapeau ko in ko c'est symbolique. C'est symbolique. An dusukun tɔɔrɔ. Ko services sociaux de tɛ yen yɛrɛ. An kan ka se an yɛrɛ la k'an ɲɛsin jamana in bɛ dilan cogo min na. N y'o de fɔ ko ni wara bɔra i b'i seko n'a boli de kɛ. Bɛɛ dan y'i se. Mais mun y'an dɛmɛbaga jɛkulu ye MINUSMA ni Barkhane kana se G5 Sahel ma e hakilina ye mun ye bi u jɔyɔrɔ la? Ayiwa ne ka laɲini ye mun ye ne tɛ jɛkulu lajɛ ne bɛ résultat lajɛ résultat jumɛn de bɛ yen bi depuis Barkhane nana depuis MINUSMA bɛ Mali la yali u bɛna don min na ani bi u ye jɔyɔrɔ jumɛn fa Maliens ka kɔlɔsili la an y'a laɲini k'a fɔ ko ka u ka mandat renforcer walasa u sen ka don an ka jamanadenw lakanali la mais ne bɛ min fɔ n bɛ kuma min mɛn tuma dɔw la ni o tɛ mɔgɔ caman tɔɔrɔ o bɛ ne tɔɔrɔ ko ni MINUSMA tɛ k'anw ka jamana bɛɛ sira tunu ne ma sɔn o ma MINUSMA renouvellement kɛra juin kalo tɛmɛnen ko désormais u bɛ se ka intervenir centre la u bɛ se k'o kɛ mɔgɔw ye boliboli caman kɛ wa an k'a kɛ tan an k'a fɔ tan walasa MINUSMA ka mandat ka yɛlɛma MINUSMA ka mandat yɛlɛmalen kɔrɔ don Mali ka fɔtaw kɛ Mali ka kɛtaw kɛ MINUSMA bɛ yan fɔ waati min ka d'u ye san o san u ka mandat bɛ yɛlɛma mais yani mandat ka yɛlɛma yali e delila k'a ye k'a fɔ ko u ye stratégie dɔ ta mun b'a yira k'u bɛ taatɔ ye nin ye wa MINUSMA se ka bɔ Mali kɔnɔ san kelen kɔnɔ hali n'a fɔra bi k'a ye bɔ non u ka sɔn yɛrɛ non o ko tɛ u ka sɔn yɛrɛ mais dispositif mun b'u bolo yali a bɛ combien de temps ta pour que k'a labɔ Mali kɔnɔ u ye combien de temps ta pour que dispositif bɛɛ lase Mali kɔnɔ donc o bɔli tɛ i n'a fɔ a ye bɔ bi u bɔra sini
Donc il n'y a pas de stratégie. Mais est-ce qu'il y a un là? Parce que moi, il y a un ministre casque bleu, il y a un ou beta aurore, ou civil de protéger. Mais on a tabé Mali, on a civil ou biga faka dongodo. Ni ebe mwenye mwenye kuma fo. Iba fo abinye chukuma. Ni ne yere hakina fo bi mesega fi. Mais on fait. Ministre ma ben Mali kono kaba. Utungan kana uman kana ufotuma temena peu. Maintenant au béa. Mon ne be fouiller 600. Même be fouiller. Comme mandat de beaucoup. Objectif de ce lembé. Sans ou sans, on va dire et mouiller pour qu'un mandat ta kalaje, pour qu'un résultat ta kalaje. Notre ministre m'a fait jamana ou jamanaka. Sanduruma ou la tade. Santam mado ou la tade. Donc, année nous benyons comme ça. Mon chama ne be balu ministre ma kuina. Bon, oui, tableau réel. Le budget a fait $1 milliard par an. $1 milliard par an. Mais moi, je ne sais pas si je là, j'ai 5 Sahel. Bon, on fait, PACP là. J'ai 5 Sahel. Puis, comme on y a une jamana nyemoko sigoro matinti. On peut doit la bouffer. Sinon, on fait, il quand qui s'insigne, en cas de jamana armée l'armée souveraine du Mali. Bon, comme jamana nyemoko ka politique tabulé ka foko en kelentese kani jamana woro ka fara nyongo ka en jamana duru ni gele beni jamana duru ni bekono. Donc hatila ni abbe jena ka ukundo ni kekele ka chala fa obbe bobulu nana. Wa mbanyi ni ala fe ala ka ke sababu ye gele amembe anka ka dobo la doni gele mimbe anka ala ka fere ami anga sinsa era ka arme ka ko amba ka fo wakati la bana president e jonguna ta ka ke ho représentant al ni do ayira ka falo ere kun baraka nga to dialogue politique mo ko bolo o jonguna tali e akilna e muyala bon jonguna e jamana nyimo ko khorodi abi jamana indo jamana in kanu bala asona jamana nyemoko ka laɲini ma ka kɛ ale tɔgɔ la mɔgɔ ye a ka mɔgɔ lasigilen an ka jamana cɛmancɛ ko labɛnni la sabatili kan a taara a bɛ se k'a kɛ wa mɔgɔ min ye jamana yɛrɛ bɛɛ mara ni jamana gɛlɛya ni dɔ kalifara la gɛlɛya ba don nka jamana yɔrɔ dɔ de gɛlɛya taara k'o kalifa la an ka hakilina ye ka fɔ o baara man ka bonya ma cogo si mais est-ce ata kunbɛ dɔw y'a yira k'a ko gouverneur bɛ Mopti ka bɔ o ye président ka lasigiden bon service wɛrɛw b'a bolo présidence la conseil b'a bolo hakilina min y'a to a y'a ta c'est un acte politique kuma dɔw la wale dɔ i b'a fɔ i b'a kɛ a bɛ kungelena dɔw di mɔgɔw ma k'a fɔ nin ye jamana ɲɛmɔgɔ sɛbɛ ye f'a ye représentant ta ale yɛrɛ ka kɔlɔsilibaga a tɔgɔla mɔgɔ ta ka bila a kunna ça c'est un signal o ye taamasiyɛn dɔ de ye ni acte politique b'a ta maintenant o signal politique nin a bɛ se ka renforcer cogo di walasa a ka nɔbɔ hakili la baara mun bɛ ka kɛ Mali cɛmancɛ la bi a fanga ka bon n'i ye Seydou Nantinɛ ta ni Babaliba ninnu u bɛ jɔyɔrɔ min na kɔrɔn fɛ bi ka fara Asani Bari ninnu kan Maître Asani Bari ninnu u bɛ jɔyɔrɔ min na bi boliboli min na walasa u dɔw bɛ ka u yɛrɛ halala nafolo ta ka don a la walasa bɛn bɛ se ka sabati u bɛ ka don dugumisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ lajɛlen bɛ tugu jamana ɲɛmɔgɔ ka signal fort kan mun ye k'a fɔ kɔrɔnfɛ cɛmancɛ jahari min bɛ yen bi bɛnbaliya min bɛ cɛmancɛ la bi ale jamana ɲɛmɔgɔ kun ko de don mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ min bɛ hamiya ale la o de don o de kama a ye mɔgɔ ta ka ɲɛsin a ma donc maliyɛn fɛn o fɛn bɛ wuli ka cɛsiri kɛ i yɛrɛ ye a kɛra jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la o a kɛra i yɛrɛ ŋaniya ye a kɛra faso kanu kama an bɛ nin bɛɛ lajɛlen fo. D'accord o la sa an bɛna an da don an ka kumakun laban na n'o ye Jeune Afrique kɔnɔna na an b'a ye k'a fɔ président ɲininkali kɛra a fɛ a ye jaabi caman di a kɔnɔ ɔ a kɛra sababu yɛrɛ ka na ni ɲɔgɔn sama-sama ye
parce que a ye kuma dɔw fɔ minnu ye mɔgɔ dɔw furuku ɔ bakuruba la a ka ɲininkali ninnu na e bɛ se ka mun f'an ye. Ne bɛ se ka fɔ interview in tun ye fili de ye peut-être a kun t'a la ne ma faamuya yɔrɔ sɔrɔ ne ma hakili don yɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔ kuma mun warabalala a kɔnɔ kuma nafama caman fɔra a kɔnɔ ɔ nka kuma dakurunya damadɔ ye kuma fɔlen bɛɛ lagosi o ye fili ye hakili la an ɲɛmɔgɔw an kɔrɔw u kan ka sabali jamana n'a bɛ bolo dɔ kan sabali de ɲɔgɔn tɛ politiki kuma kɔnɔ mɔgɔ bɛ sabali dɔ ɲini a kɔnɔ ni an faso kɔrɔnen don faso bɛ yɔrɔ min na bi kuma bɛ kuma la ne kan ka se k'a fɔ mais n bɛ n yɛrɛ minɛ k'a sababu kɛ jamana taabolo ye n'a fɔra ko anw y'o dɔn an kɔrɔw kan k'o dɔn u ka sabali. D'accord mun ye musaka ko ye a da ser'o ma ko 22% des ressources ko bɛ taa sécurité la ɔ parti PACP kɔnɔ aw hakilina ye mun ye o la mun de la hali bi sécurité tɛ ka se ka waleya. An y'a faamu k'a fɔ sécurité tɛ tile kelen ko ye mais an b'o min fɔ jamanadenw tɛ se k'o faamu marifa ɲɛsinnen bɛ mɔgɔ min na n'i ko ko n bɛ i sɔrɔ yen sini o t'o faamu dɛ gɛlɛya bɛ cɛmancɛ la n'i ko k'a fɔ an bɛ ka an ka jamana yɛrɛ musaka n'i y'a tila 100 ye a sarada 100 ye sira 22 bɛ ta ka ɲɛsin an ka sɔrɔsiw ka labɛn kama bon ni lakanabaliya kɛra e mɔgɔ min sababu ye o la i b'i kɔrɔtɔ dɛ ɔ mais an b'a ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ u ka baara kɛ min b'a to an tɛ jɔ musaka donni na u ka a laɲini ka wale kɛ wale min bɛ kɔrɔnfɛla ni cɛmancɛ a bɛ se ka lakana joona cogo min na n'a ma ɲɛ ko ni ɲɔgɔn musaka bɛ don a la an kan ka soli ka a nɔ ye joona. D'accord maliyɛn bɛɛ lajɛlen kan k'a dɔn k'a fɔ i lakanalen don i sigiyɔrɔ la donc an b'o kɔni welekan bila ka ɲɛsin fanga ma. D'accord mais ye ne bɛ fɛ k'a dɔn mun de la jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ka faamuyali la ka kuma ɲɛnɛmanbaw bɛ taa fɔ kɔfɛ de kumaso kɔfɛ kumasow ni kumaso jabaraniw ni a kuma u ka kunnafoni di sɛbɛnw kɔnɔ a tɛ fɔ anw yɛrɛ fɛ yan ou bien jamanadenw mago tɛ kunnafoni na de wa mun de don parce que ni Jeune Afrique ko kuma ye mɔgɔ maliyɛn bɛɛ tɛ se ka nin kalan ni mɔgɔ kalannenw tɛ. Bon nin kɔni tɛ faso jɔ kuma ye président taara n'i ye faso jɔ kuma fɔ yɔrɔ kunnafoni di sow caman b'an bolo yan mun de la a tɛna a ɲɛf'u ye jamanadenw ye. o ye kɛlɛ wɛrɛ o ye président n'a ka taabolo ye ne tɛ se ka fɛn fɔ la. wa musakabaw fana de bɛ don a la. sabula bi an bɛ kungilenna mun kan n'o de fɔ bɛɛ kan ka sabali bɛɛ kan ka sabali hali journaliste kan ka sabali. Kosɛbɛ. N hakili la aw yɛrɛ ye fɔ. mais an ye wele ka na bi e nana e ɲɛfɔli caman kɛ caman ye hakilina faamu. Kosɛbɛ. a bɛ mɔgɔw dɛmɛ. Kosɛbɛ. ɔ président man ɲi ka to ka kuma ni mɔgɔw ye wa jamanadenw ye wa. ko a ka kan wajibi don tɛmɛnen anw ka laɲini y'o ye an y'a fɔ président ka PACP y'a ɲini président fɛ hali gɛlɛya b'a cɛmancɛ la waati min na an ko a ka kuma maliyɛnw fɛ a kana jate lafasabagaw ka kuma mun bɛ réseaux sociaux kan a kana k'a kɔnɔ k'a fɔ ko maliyɛnw bɛɛ y'i kɔ don a la maliyɛnw de y'ale ta an bɛɛ y'an bolo bɔ fanga nɔfɛ maliyɛnw ko ale ka sababu de ka d'u ye o kama maliyɛn damadɔ ka lafasa man ka ale kɔ don maliyɛn tɔw la donc a ka to kumaɲɔgɔnya la a ka hakilina yira an na walasa maliyɛnw k'a dɔn u ka ɲɛmɔgɔ kunkilenna ye fɛn mun ye u bɛ se ka tugu a kɔ ni hakilina mun donc o kumaɲɔgɔnya in tiɲɛ don a kan ka fɔlɔ jamana kɔnɔ yan nka jamana kɔ kana tɛmɛ tana t'a la parce que tiɲɛ don yali journal dɔ bɛ Mali kɔnɔ mun ka crédibilité bɛ Jeune Afrique bɔ wa yali journal dɔ bɛ Mali kɔnɔ min ka audience bɛ Jeune Afrique bɔ wa mais o si tɛ kuma ye kuma ye min ye anw de y'a ta k'a k'a ɲɛmɔgɔ ye f'a ka kuma an fɛ f'a ka hakilina yira jamanadenw na o de ɲini ne b'a fɛ. D'accord ne bɛ fɛ k'an bɛna bɔ kuma na yan'an ka bɔ an b'a dɔn i ye wagati min kɛ ambassadeur ya la mun nimisa de y'i minɛ i kun ka ɲi ka baara minnu kɛ n'i bɔra a kɔnɔ yan'o wagati ka se ou bien n'i ye mun kɛ jamana ye a wagati la.
tiɲɛ yɛrɛ la ne bɛ jamana ɲɛmɔgɔ fɔ parce que ka sababu sɔrɔ e ka don o don baara i bɛ wale o wale kɛ k'a fɔ i bɛ kuma jamanadenw tɔgɔ la i bɛ kuma jamana yɛrɛ mumɛ tɔgɔ la mɔgɔ min bɛ o danaya ta ka da i kan i b'o fo k'o barikada n'i y'a ye bolokɔni jɔra yɛsama kɛra jamana ɲɛmɔgɔ ye fɛn dɔ de ye parce que a bɛ kɛ waati min na o y'a sɔrɔ ne y'a jira k'a fɔ mɔgɔ kana voter Ibrahim Boubacar Keïta ye wali Ismaïla ye o bɛɛ kɔfɛ a ye ne ta ka kɛ a ka ambassadeur ye peut-être la plus grande juridiction diplomatique du Mali jamana 10 de b'a kɔnɔ mais n'i y'a jateminɛ mɔgɔ miliyari 2 ni kɔ de b'a kɔnɔ n bɛ taa waati min na o y'a sɔrɔ Mali tɔgɔ tɛ yen yɛrɛ sabula ne taara ka sɔrɔ Mali ye san damadɔ kɛ ambassadeur tɛ yen o b'a sɔrɔ fana 2012 kɔnɔ gɛlɛya ye Mali tɔgɔ tiɲɛ donc ne taara o contexte de kɔnɔ Inde n bɛ taa don min na mɔgɔw ko ne ma ye hali kana cadeau san ka taa n'a y'i bolo sabula i bɛ taa san 5 kɛ Inde i ni Inde ministre tɛ ɲɔgɔn ye o mɔgɔ dɔw tulo bɛ nin kuma in na n taalen Inde ne ma kalo 3 kɛ k'a sɔrɔ ni Inde ministre dɔ u ka ministre du tourisme ma sigi ka kuma a ka tila k'a ta k'a bila ka page réseaux sociaux kan fo ka taa ne reçoit fɛ don min na ne ni diplomate mun taara u ko an bɛ k'an yɛrɛ sɛgɛn ko ministre t'a ɲɛ abada il nous a reçu ne ni envergure dɔ de taara ne ni seko ni dɔnko dɔ de taara o kama ka indiens drainer ka na Mali la ka Mali sankɔrɔta ka Mali tɔgɔ bɔ Inde san 3 kɔnɔ n y'a kɛ ni waleya mun ye n ma sigi dɛ n yalala Inde fan bɛɛ n yalala dugu jamana 10 in tɔ ninnu kɔnɔ ne sera ka taa yala ka bourse ɲini Mali sɔrɔsi cɛw ye ka taa formation kɛ Bangladesh ka bourse caman ɲini Maliens ye u ka taa kalan kɛ Inde pour la première fois diɲɛ kɔnɔ fɛn dɔ bɛ yen une des merveilles du monde les 7 merveilles du monde Taj Mahal ne taara ka taa Mali ka manuscrit mun bɛ yen ka taa o exhibition kɛ Taj Mahal kɔnɔ kalo kalo mɔgɔ 80,000 hakɛ de bɛ taa Taj Mahal la ka tila k'o manuscrit ninnu a tali ka bɔ yan ka taa Inde y'a musaka bɛɛ sara ka tila ka dollar wari 100,000 n'a kan ka bɛn anw ka 1,250,000 ma manuscrit ninnu bɛɛ la kana Mali kɔnɔ cogo min na ka laɲini kɛ Inde fɛ u ka o d'a ma ka laɲini kɛ Inde fɛ u ka mobili 5 di ministère des affaires étrangères ma ka laɲini k'u fɛ o b'a sɔrɔ an ye san 5 hakɛ kɛ Mali bɛ ka laɲini k'u fɛ k'u ka an dɛmɛ ni an ka courant ko ye CFA wari miliyari 50 ko ka o juru don an na n sera ka indiens bolo tɔnɔ min walasa o juru ko ka se ka lateliya kɛrɛnkɛrɛnnenya la ambassadeur tɛ yen farafin ambassadeur tɛ Inde ye bi mun ni u ka vice président y'i sigi ka tête à tête kɛ ne taara ne ni Inde vice président sigira ka kuma tête à tête la o tête à tête kɔnɔ n ye Mali mankutu fɔ a ye ka se hakɛ la n y'a tɛgɛ minɛ a nana Mali kɔnɔ pour la première fois un vice président même un ministre indien visité le Mali o kɛra nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye d'accord o kɔfɛ ministre des affaires étrangères nana mais min kalifara fɔra ye a to ten e k'a sumaya parce que tɔw tɛ ka baara min kɛ e kelen bɛna ni ministre ye siɲɛ 2 kalo 3 nin kɔ u ko ne ma i sera sumaya dɔɔnin c'est pour te dire que ne ni seko dɔ de sera mais nimisa jumɛn y'i minɛ a kɔnɔ foyi walayi nimisa gɛlɛya foyi gɛlɛya ma gɛlɛya y'a kɔnɔ n ye gɛlɛya mun y'a kɔnɔ o ye tiɲɛ don n ka baarakɛɲɔgɔnya la i bɛ i wɔsi min kɛ yen a jaabi tɛ sɔrɔ yan ni entrepreneur wulila ka bɔ yen ka na pour que ka na an ka kɔɔri bɛ se ka yɛlɛma an yɛrɛ fɛ yan cogo min na n'i ye mɔgɔw donni ka na ani CBDT mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye ani ministre caman ye ɲɔgɔn ye gɛlɛyaw bɛ don a la bon gɛlɛya tɛ mais suivi t'a la
suivi t'a la je crois que yɛlɛma kan ka don an ka diplomatie la o fan fɛ ni diplomate ye o wɔsi ka dunanw ni investisseurs ɲini ka na répondant ɲɛnamaw kan ka sɔrɔ a la suivi kan ka kɛ cogo min na walasa o baara ninnu ka se ka bɛn sababa ma ka jamana nafa o baara kan ka sigi sen kan ɲɛ. D'accord i ka welekan laban ka ɲɛsin an filɛbagaw ma. Bon n ka welekan ɲɛmaa tɛ dɔwɛrɛ ye jamana bɛ bolo min kan bi a ɲininen bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka se u yɛrɛ la fɛn o fɛn ye corruption ye u ka se u yɛrɛ la jamana sɔrɔ a tɛ jamanadenw nafa abada n'a ma don jamana kungo la Mali tɛ sɛgɛnbagatɔ jamana ye Ala ye sɔrɔ min kɛ anw na Ala ye se min kɛ jamana in ye n'i ye o se ta k'a don jamana in kungo la ladiriya ani kilennenya la sigasi t'a la Mali bɛ kɛ sababu ye ka dɔ fara diɲɛ ka sɔrɔ kan Mali tɛ kɛ sababu ye ka kɛ diɲɛ ka sɔrɔ minɛbaga ye o siga tɛ ne na donc n b'a ɲini jamanadenw fana fɛ an bɛ waati min na bi bɛɛ lajɛlen ka i yɛrɛ minɛ an k'an ɲɛsin ko kelen de ma o ye jamana in bɛɛ lakana cogo min na parce que yiriwa tɛ kɛ abada fiyewu k'a sɔrɔ lakana ma sabati n bɛ foli kɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen Ala ka jamana in basi. Amin arabi. O la sa an b'i fo i fana an ka wele jaabi ka Energy TV Jabaranin filɛbagaw fo k'a fɔ an ka jamukan sera kuncɛyɔrɔ ma i ma fili faamuyali caman kɛra aw ka taabolow kan o la sa an b'a fɔ k'an bɛn kɛnɛ wɛrɛ kan inchallah. Merci.